An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An y'a fɔ la dalasigi don. An bɛ sigi yan nɔ min bɛ tali kɛ selifanaseliw kɛlen kɔfɛ. Ayiwa ni o ye don o don baara ye k'a daminɛ tɛnɛn na ka taa bila juma la. Bi ye alamisa ye décembre kalo tile 29 san 2022. Ayiwa teliya la min ye kanuba ni dɛmɛbaa minnu b'an na Mali fo ka taa se diɲɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ foli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ ayiwa Gilles Senparan ni waati in na k'a fo ka taa se min ye ayiwa Gilles Senparan a kɛtɔ bɛ kuma la n'a ye Gilles Senparan fo an bɛ min ye Nfa Senparan fo ka taa se Manju Senparan ma ayiwa Minayini Senparan an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na Kalilu Senparan ni waati in na ka bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na Busuru Senparan an ka foli ni waleɲuman dɔn an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen Senparan Duba an b'a bɛɛ lajɛlen fo Bamakɔ fɔ Banamba ayiwa ni waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka taa suguba kɔnɔ halisa Mami Bala Tarawele k'a fo min ye Yaya Kone ka ale fɛnɛ fo ka waleɲuman dɔn ayiwa min bɛ tali kɛ Gawusu Danbele Keɲeba k'a fo ale n yɛrɛ dɔgɔkɛ min ye Jeli Ame Kone ni waati in na an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ɲɛna nin ye jɛmukan min ye gafe kunnafoni ye nin ye o waati wɛrɛ kɔni selen ayiwa nin waati ninnu fɛnɛ na dɛmɛbagaw olu b'an na ni o ye ayiwa Universel Media ye an bɛ taa sugu kɔnɔ ka sɔrɔ ka don ni an ka gafew ye. Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin o ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali. Universel Media ka jaw tɛmɛlen kɔfɛ bi an bɛ ladɔnnali kɛ sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ o de ye Nouvelle Horizon ye ɲɛda kura ale ka bɔli bi bɛ 6,540 ani 47 na bi sɔgɔmada in na min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire finitigilakaw la a tɔ mana kan ka a bɔ i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na i n'a komi maa caman yɛrɛ kɔni b'a kalama ayiwa wulikajɔ cayara Mali ale ni Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ayiwa min ye ayiwa sababu ɲuman ye o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ka foro kan Togo jamana ale yɛrɛ kɔni kɛra dɛmɛba ye ayiwa kabi don min na ni maa kɔfɔlen ninnu n'olu nana an ka pankuru jigi kɛnɛ la ka bɛn ni juillet kalo tile 10 yɛrɛ kɔni waati o tun bɛ taa maa 49 ɲɔgɔnna si la minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɔra Côte d'Ivoire kana nka Mali yɛrɛ kɔni ye sɛbɛn dɔw kan sɛbɛn min y'u bila mandat de dépôt la ayiwa ka bɛn ni uti kalo tile 14 ye san 2022 bari ka d'a kan fɛn y'u bolo minɛn y'u bolo u tun bɛ sawura min ni a tɛ ɲuman yɛrɛ kɔni kofɔ ka ɲɛsin anw ka jamana ma nka halisa wulikajɔ ni kumaw olu kɔni kɛlen kɛra sababu ye muso 3 ka bɛn ni septembre kalo tile 3 yɛrɛ kɔni olu ye min ye kanabila ka se ka o sɔrɔ jamana ɲɛmaya u ka ɲumanya kɔnɔna la fo ka taa se Togo jamana ɲɛmaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka wulikajɔ ayiwa o n'u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka bi an bɛ waati min na a tɔ maa 46 olu kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen kalifara kiiri tigilamɔgɔw la ayiwa i b'a n'o y'a sɔrɔ min ye jamana caman ye fo ka taa se CEDEAO jamana ma olu kɔni ye wuli
wulikajɔw olu yɛrɛ kɔni k'olu caya yaasa bɛnkan olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ayiwa kɔsa in na min ye ayiwa Côte d'Ivoire minisiri min bɛ n'ale Tene Birima Ouattara ka fara o kan Togo ale jamana ɲɛmaa ka ciden n'o ye a ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw olu ɲɛnabɔli ma n'o ye professeur Robert Dussé ayiwa olu yɛrɛ kɔni ye taama kɛ ka na u ni Mali ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye Abdoulaye Diop b'o la ayiwa fo ka taa se dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga yɛrɛ kɔni ma nka ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ ni maa kofɔlen fila ninnu u taara tuguni min ye k'u ɲɛda Côte d'Ivoire finitigilaka minnu ni olu bɛ bɛrɛla Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka i b'a ye bi an bɛ waati min na tɛgɛnɔbila sɛbɛnw olu kɔni kɛra tɛgɛnɔbila sɛbɛn min kan ka kɛ min ye sira min bɛ dayɛlɛnni kɛ yaasa finitigilaka 46 tɔ min ni Mali yɛrɛ ɲɛmaaw kelen bɛ k'u wele mercenaires minnu ni olu bɛ kɛlɛkɛ tɔnɔ la ayiwa u ka kiiri baaraw olu kɔni dayɛlɛnna ka bɛn ni bi ye nka kiiriw bɛ ka taa cogoya min na maa caman yɛrɛ kɔni y'a ye a bɛ fɔ min ma ko tribunal spécial yaasa ka se ka kiiri baaraw kɛ teliya la ayiwa maa caman kɔni sigara la k'a fɔ nin baara minnu kɛlen filɛ nin ye ayiwa nin bɛ sababu ɲuman kɔni kofɔ nin ko ninnu na ayiwa maa caman yɛrɛ kɔni sigilen bɛ n'a ye nin kiiri ninnu baara tɔ ye ka se ka politiki baara minnu yɛrɛ kɔni kɛra n'o ye jamana fila ninnu cɛ ye kumaɲɔgɔnyaw kɔni kɛra hali n'o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ayiwa olu kun banna wale min ma Togo jamana kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ ayiwa u kɔni sɔnn'o ma bi an bɛ Mali kɔnɔ bari ka d'a kan Mali ɲɛmaaw olu ka laɲini kɛra jumɛn ye o ye k'a fɔ ko jamana fila in olu ka sigi ka kuma ka bɛn ko la yaasa nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen dala bɛ se ka lakuru cogoya min na nka halisa yaasa ka taa ni nin ko ninnu yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ o kɔni sigikɛ kuma de nana laban Mali yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nɔ bi an bɛ waati min na kiiri baaraw ni olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun kan ka kɛ ka bɛn ni bi ye ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ maa dɔw fana y'a jira k'a fɔ min ye CEDEAO jamana ye CEDEAO keleyatɔn ye olu kɔni ye min ye ɲɛnabila baara kɛ ayiwa o bɛ tali kɛ kankorimɔdala Mali jamana yɛrɛ kɔni ye ka fɛɛrɛ ale ni baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka Côte d'Ivoire finitigilaka 46 ninnu ka se k'olu bila yanni janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ kɔni cɛ san 2023 nka maa caman ye nin kuma in ka se ka nkalontigiya bari ka d'a kan maa jamana dɔw olu bɛ CEDEAO kulu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la olu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ fɛn o fɛn ma o de ye delili ni kuma ɲɔgɔnya ye yaasa Côte d'Ivoire finitigilakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na pasiri a sɛbɛnna min ye Mamani Ture fɛ anw ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la ɲɛdakura ka bɔ Nouvelle Horizon na an bɛna Soir de Bamako ni ale yɛrɛ kɔni ye Bamako wula ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ Mali cakɛda min ma kiiri tigilamɔgɔw olu ka ko ayiwa n'a bɛ fɔ ko cour constitutionnelle ayiwa olu ko u ma jo di min ye kiiri tigilamɔgɔw ye wulikajɔ min kɛ waati na fo ka taa kuncɛ baara bila yɛrɛ la ayiwa olu kɔni ye jo di ayiwa kiiri tigilamɔgɔ yɛrɛ kɔni ma a bɛ fɔ maa minnu ma ko les 9 sages ni olu ye maaba 9 min ayiwa ni jamana ɲɛmaaw kɔni ye danaya daw kan ko olu kɛ cour constitutionnelle maaw ye i b'a ye sariya min ni Silma ale ni Sam kɔni ye wulikajɔ kɛ yaasa ayiwa a kɔni kana se ka sira sɔrɔ cogoya min na nka i b'a ye o wulikajɔ ninnu de kɔni kɔnɔna la min bɛ tali kɛ ayiwa Silma ni Sam na olu kɔni ye baarabila yɛrɛ kɔni kɛ ayiwa baarabila ninnu kɔnɔna la min ye u ka dusumakasiw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko o yira nka min ye o baarabila ye a kun bɛ taa cɛ ni kumaɲɔgɔnya ye min ye kiiri tigilamɔgɔw olu ni wasabulon yɛrɛ kɔni ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ni o kɛra kumakan yɛrɛ ye ka danaya yɛrɛ kɔni d'u ma mun b'a to u ka laɲini ye minnu ye ayiwa olu bɛ se ka kɛ cogoya min na nka maaw kɔni taara bali min na i b'a ye sariya in kɔni donnen min ye wasabulon yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa wasadenw kɔni y'u tɛgɛ kɔrɔta maa 126 ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ de kɔni sɔnna sariya in kɔni ma nka o kɛra waati min na min ye Sam ale ni Silma ye ayiwa olu kɔni ye min ye ɲɔgɔn ye ka se ka olu fara ɲɔgɔn olu labɛn nka hali n'o y'a sɔrɔ a ɲɔgɔn ye ninnu kɔni o bɔra a ma nka o ni a waati bɛɛ lajɛlen na ayiwa min ye jamana ɲɛmaa ye premier ministre a kɛtɔ b'a la ale fana kɔni y'a laɲini yaasa ka se ka cour constitutionnelle ye maa minnu bɛ yen nɔ yaasa sariya min talen filɛ ayiwa ni o y'a sɔrɔ ani jamana sariya sunba ni olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka da ɲɔgɔn na nka o maa 9 olu y'a jira k'a fɔ premier ministre dɔgɔtɔrɔ Choguel Kogala Mayiga laɲini min kɔni kɛlen b'a fɛ bi ani jamana sariya ayiwa ani
ani olu yɛrɛ kɔni tɛ ɲɔgɔn kan fɔ o kama olu fana y'a yira k'a fɔ u ka laɲini a tɛ se ka tɛmɛ olu yɛrɛ kɔni fɛ yen ayiwa bi an bɛ waati min na hakilina jiginna kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni tun ye baarabila kɛ ni o ye tile 5 baarabila ye o tile 5 baarabila in yɛrɛ kɔni a kun kan ka taa cɛ ni baarabila kudayi yɛrɛ kɔni ye nka kuma ɲɔgɔnya min kɛra o kɛra sababu ye nka bi an bɛ ka taa togoya min na min ye cour constitutionnelle maaw ye olu fana kɔni ye jo ko o di min ye ayiwa magistrat ale ni min bɛ tali kɛ kiiri tigilamɔgɔw a baara kɛbaa tɔw ma nka bi an bɛ waati min na ka bɛn ni sariya min taara ka bɛn ni décembre kalo tile 15 ye san 2022 ni a yɛlɛmara ayiwa min ye wasabulon kɔnɔna yɛrɛ la ayiwa jamana kiiri bonba ɲɛmaaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ bi olu tɛ se k'u tɛgɛ don ayiwa ni wale yɛrɛ kɔni kɔrɔ hali n'o y'a sɔrɔ sɛbɛnw fana kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw olu ye ordonnance dɔ kɛ min ma kɛ sababu ye san 3 kura o bɛ se ka fara kiiri tigilamɔgɔw olu ka baara yɛrɛ kɔni janya kan min bɛ taa san 60 ani san 8 ɲɔgɔnna si la pasiri sɛbɛnna min bɛ tali kɛ Yusuf Konate la anw ye min bɔ ayiwa soir de Bamako kɔnɔna la Bamako wula ka bɔ soir de Bamako la an bɛna Afrique Info n'o ye farafinna kunnafoni ye bi an bɛ waati min na i b'a ye k'a fɔ anw ka duguba kɔnɔnaw la k'a daminɛ Bamako fo ka taa se Kati ma n'i ye a nɔgɔ fɔ ayiwa e kɔni b'a fɔ ka dɔ de to min ye ayiwa wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenba ka ɲɛsin sanuya taabolow ma ayiwa min ye ɲamaw ye min ye ayiwa wuluwuluw ye fo ka taa se ayiwa ani a ɲɔgɔnnasi caman wɛrɛ ma minisiri min ka baara bɛnnen bɛ fanga cɛbɔli ma fo ka taa kɛ minisiri d'État ye ayiwa n'o o ye colonel Abdulayi Mayiga ka bɛn ni waati yɛrɛ kɔni tɛmɛlen n'o ye décembre kalo tile 14 san 2022 a yɛrɛ dagayɔrɔ la min ye sali belebele kɔnɔ a ye min ye a baarakɛ ɲɔgɔn caman ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele o dɔ la i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ Modibo Kone ni ale yɛrɛ kɔni ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sanuya o sabatiliw ma ayiwa fo ka taa se min ka baara bɛnnen bɛ tani ka seginw sirabako a bɛɛ lajɛlen ma madame Dambele Madina Sisoko ka se ka olu yɛrɛ kɔni wele ayiwa fo ka taa se sɔrɔ minisiri ayiwa ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ wele nin waati in na yaasa u ka se ka sigi ka kuma ayiwa kuma min kɔnɔna la u bɛ hakilinaw ta hakilina min bɛna se ka kɛ sababu ye Bamako fo ka taa se Kulukoro yɛrɛ kɔni ma nka nin kɛnɛ in fɛnɛ kan a ma ɲinɛ min ye mɛrilakaw ye olu yɛrɛ kɔni caman den o tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa se cakɛda minnu fɛnɛ ka wulikajɔ bɛnnen bɛ sanuya sabatiliw ma ayiwa kuma ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔna la a yira k'a fɔ min ye voirie ni o ye min bɛ jija Bamako ɲamanko a bɛɛ lajɛlen na ka se ka olu yɛrɛ kɔni fanga ka bonya yaasa baara ninnu ayiwa o bɛ se ka kɛ hɛrɛ la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ye k'a fɔ ɲamantoyɔrɔba min ni o bɛ Kulukoro fɛ n'o ye Numubugu ye ayiwa fo ka taa se min ye ɲamanbɔyɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ n'o ye Medinekura ayiwa Koloju yɛrɛ kɔni kɔrɔla la ni ale ye dépôt de transit ye ayiwa ka bɔ o la o dayɛlɛnni ko o bɛ sen na fo ka taa se ayiwa min ye Jikɔrɔ ni Bakɔ Jikɔrɔni ta o dayɛlɛnni ko bɛ sen na ani Medinekura ta ka se ka olu labɛn cogoya min na yaasa ɲamanw kɔni bɛ se ka tɛmɛ yen nɔ yɔrɔ fɛ yaasa ka se ka ayiwa a ɲamanbɔnyɔrɔ a laban ka se ka o yɔrɔ de kɔni sɔrɔ ɲɔgɔn ye min ni a kɛra dɔgɔkun kɔnɔ ɲɔgɔn yew ye a kɛra sababu yɛrɛ kɔni ye minisiri min n'o ye ayiwa jamana ka gouvernement porte-parole ye n'o ye kumalasela ye ayiwa olu kɔni kɛra sababu ye tɛgɛnɔbila kɔni kɛra min ye sɛbɛn min n'a bɛ t'i jɔ sɔrɔ miliyari 154 na ka di anw ka jamana ma ka ɲɛsin min ye sanuya sabatili ma an ka sigidaw kɔnɔna la o kɛra n'o ye banque mondiale ale yɛrɛ kɔni fɛ i b'a ye k'a fɔ bi colonel Abdulayi Mayiga ayiwa kɔni ye laseli min bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni ye ayiwa min ye Medinekura yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa ni a bɛ fɔ min ma ko dépôt de transit ka se ka o yɛrɛ kɔni jɔ k'a cɛɲa ayiwa fo ka taa se min ye ayiwa baara wɛrɛw olu n'a ɲɔgɔnnasiw yɛrɛ ma yaasa duguba kɔnɔna la ɲama minnu n'an b'a ye bɔrɔw ale ni fɛnw kɔnɔ k'a fili gidɔrɔndaw la olu bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogoya min na minisiri kɔni ye a yira k'a fɔ nin baara ninnu ni ala ma baasi kɛ dɔgɔkun nata ninnu na wulikajɔw o bɛna bɛn ninnu ma o kama u ye wele bila ka taa se min ye Bamako ani a lamini bɛɛ lajɛlen ma yaasa u ka se ka dusu ka se ka olu muɲu yanni nin waati ninnu ka se ka tɛmɛ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu kan ka tigɛ o baara ninnu kɔni o bɛ se ka kɛ Magan Keita ale de kɔni ye nin bila ni ale ye coordinateur conseiller technique ye communication ministre min ka baara bɛnnen bɛ administration territoriale ma
wa ni o ye fanga cɛbɔ minisiriso ye ale ka laseliw kɛra o tɔgɔ la an b'a fɔ ni ne fɛnɛ bɛ an ka min ye gafe ninnu datugu nka laada min b'an bolo o de ye waati min na an bɛ taa diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛ n'o ye internetiw ye a n'a ɲɔgɔnna si caman an bɛ misali minnu ye n'o bɛ se ka kɛ kalanbolo ye ayiwa anw ani an ka denw yɛrɛ kɔni ma bi min bɛ tali kɛ anniversaire ko la halisa an b'a tɔ fɔ maa dɔ bɛ yen n'o y'i ta kɛ kaburu yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa sunkurunin ayiwa ale yɛrɛ kɔni ka anniversaire ko la ale gato sanni kɔ waati min na min bɛ anw b'a fɔ min ma ko bougie hali n'o y'a sɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ kɔni b'a la ka tasuma kɔni k'o la mèche min b'ale kunna mèche brésilienne don wa walima Mali ta don wa Bamako ta don an m'a dɔn nka periki min yɛrɛ kɔni b'a kunna ale tora ɲaga ale ni kuleba fu la a y'a sɔrɔ gato wɛrɛ kɔni bɛ ale tɛgɛ kɔnɔ tasuma b'o la e ko anniversaire a tɔ kun tɛ ni kana laban saya yɛrɛ la wa tasuma o de ye mèche minɛ ale yɛrɛ kɔni kunna ayiwa a ye bɔ kulo yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi min ye gafe kunnafoni na k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni ala sɔnna a ma ka seli sanyɛlɛma foli an b'o fɛnɛ danni kan k'o ɲɛsin maliden cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ san min bantɔla filɛ n'o ye 2022 ayiwa ala ye a kuncɛ ni gɛlɛya minnu ye an ma sankura ala ka o gɛlɛya ninnu ko olu datugu ayiwa ka se ka hɛrɛw k'olu caman de k'o dayɛlɛ anw ye an ka jamana ye maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ayiwa fatiyaw kɔni taara k'a mun ɲɛ la o dɔ ye mayimuna tarawele k'a fo salifu tarawele k'o fo awa jara k'alu ture fo ka taa se aja ture ma ka ninnu bɛɛ lajɛlen fo nin waati na sabalikaɲi ture an b'a fɔ siriki ture ka bɛɛ lajɛlen fo maki kan ayiwa usman kan ka bɛɛ lajɛlen fo ani n buramuso n'o ye tanti Jeanne ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma